Alexis ko Mali ni Laginɛ cɛ tɛ se ka gɛlɛya bada. Ayi. Boubacar Sidiki, sabula ayiwa min ye kelenya ye, o ma daminɛ bi. Don tɛmɛna, Mali, i k'a dɔn, Guinée faama fɔlɔfɔlɔ minnu bɔra, i n'a fɔ Sékou Touré, u ko Mali ni Guinée fa kelen ba kelen. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn, o tɛ kuma lankolon ye. Gɛlɛya mana na cogo o cogo, ni ɲɛfɔli kɛra walima n'an sigira ka kuma, Boubacar Sidiki, a ka ca ala fɛ, ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. Waati kɛra, gɛlɛya kun ye an ka jamana bagangɛnnaw u sɔrɔ, Boubacar Sidiki, sabula n'i y'a ye, ayiwa, kɔsa in na, mankan misɛnnin bɛ Mali ani a sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Boubacar Sidiki, a bɛ n'a fɔ sabura ko Moritani, kɔsa in na, o sura ka bila an ka jamana denw na. Min ye gɛnni banbali ko bolo da, a mɔ ma mɛn Alizeri, an ka drone dɔ bɛ yen, Alizeri fana taara bagaw ma k'o jigi. Ɔ, min ye Laginɛ ta in ye, Boubacar Sidiki, i k'a dɔn, awa, kelenya ni badenya min bɛ Mali ni Laginɛ cɛ, siga kun ɲini ka don a la sɔɔni, sabula an ka jamana bagantigiw, san o san, waati dɔ ma se, u bɛ baganw gɛngɛn Laginɛ kungo koloba ni ka yen sɛgɛrɛ, i k'a dɔn, bagan dumuni ani ji kama. Sɛbɛnnikɛla ko, ɔ, min kɔni ye, ayiwa, o don dɔw ye, i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kun donna, sabula a kun fɔra min ye Laginɛ faamaw ye, a kana ko an ka bagangɛnnaw na u si ka su Laginɛ, minnu yɛrɛ bɛ yen, u k'u teliya ka bɔ yen. Kɔrɔfɔ in kɔni fɔ, Boubacar Sidiki, minisiri min n'a bɛ bagan kunna, Yuba Ba, a y'a ka taama bere ta ni k'i kun da Kɔnakiri kan, n'o ye faabaw ye, ka taa faamaw kuma ɲɔgɔn kan, nɔgɔya da bɛ se ka don kow la cogo min. Boubacar Sidiki, bɛn kɛra a kan, sabula min ye Laginɛ nin waati in fana, nin y'olu ka sɛnɛkɛ waatiw de ye. Boubacar Sidiki, baganw mana to ka don, ɔ, i y'a dɔn, bagan fɛrɛndiw la, Boubacar Sidiki, k'a dɔn, ayiwa, olu fana ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen, kisi ka kɛ min b'a to baganw tɛna taa firi u ka foro kan k'o dun. O de kɔni ye, ayiwa, ko in ye lahalaya ye. A faamuna sisan. Bɛn kɛra min kan, o de ye u kun y'a fɔ k'u ka bɔ sisan, nka min kɔni ye jateminɛw kɛra, n'a fɔra i ka baganw goro k'u fara ɲɔgɔn kan, u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ o nɔgɔnin fɛ, a bɛ gɛlɛya. Ɔ, faamaw kɔni y'a jira sa, fo mɛkalo tile 2, Boubacar Sidiki, fɛɛrɛ ka kɛ, i k'a dɔn, ayiwa, min ye forow bɛ fan o fan, u ka gɛn ka bɔ o laminiw ani o fɛɛrɛw la ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ. Boubacar Sidiki, minisiri y'a jira, u bɛna dabali kura ni fɛɛrɛ kura tigɛ, Boubacar Sidiki, sabula nin di ɲɛ san yɛrɛ mumɛ bɛɛ. Boubacar Sidiki, n'a fɔra baganw bɛ to ka yaala yaala, tiɲɛ don, u bɛ yaala balo de nɔfɛ ani ji, sabula an bɛ tilema genge la Mali kɔnɔ. Boubacar Sidiki, jateminɛ bɛna kɛ, i k'a dɔn, Mali kungokolo dɔw bɛ yen, san kalo tile 2, i k'a dɔn, balo kana dɛsɛ yen, ji kana dɛsɛ. Hali n'a kɛra u sigida la, ni gɛlɛya nan'u sɔrɔ, u bɛ se k'o yɔrɔ magɛn cogo min, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Min kɔni ye Yubaba ye, a kɔni y'o layidu ta ka di bagangɛnnaw ma. Ɔ, an bɛ donni min na ko bi, faamuyali ani basigi bɛ se k'i ɲini ka don kow la.